Balmaw bi an bɛna an da don kuma min na ko fɔ aw ye Salifu ka chronique kan o ye ko min kɛra an ka jamana kɔnɔ ni o ye rasa ko ye o ko kɔni n'i ye ko in ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko kɔni kɛra kumasulu koba ye an ka jamana ma ka sabula nin ko in rasa ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na u b'u ka intérêt ko kɛlɛ de la u tɛ Mali ko kɛlɛ la u tɛ foyi ko kɛlɛ la intérêt ko kɛlɛ de don u ye rasa jugé ka rasa ɲangi k'a kan ka kalo 12 kaso kɛ u ka intérêt de kama sinon rasa a ye min fɔ o tɛ ɲangili kun bɔ rasa a ye min kɛ o tɛ ɲangili ko bɔ bon n'a ma ɲɛ u y'u ka intérêt ko kɛlɛ kɛ ne ka problème ye min ye u ye an ka jamana bɛɛ de entraîner u nɔfɛ nin ko in na munna u y'an ka jamana entraîner u nɔfɛ ka sabula sariya ye min fɔ sariya dɛsɛra k'o bila sen kan ni ye sariya dɛsɛlen k'o bila sen kan o b'a yira k'a fɔ rasa bɛ anw ka jamana sariya sanfɛ o dun ye ko ye ko min ni o man ɲi jamana kɔnɔ n'i y'a ye k'a fɔ rasa jugera k'a fɔ ko rasa kan ka kalo 12 kaso kɛ juge dɛsɛra ka mandat da rasa kan pour que rasa ka minɛ a ma dɛsɛ o a siranna de u siranna mun ɲɛ u siranna jama kana bɔ u siranna mun ɲɛ u siranna lawulili kana kɛ u siranna mun ɲɛ u siranna masiba ɲɛ bon ni a ma ɲɛ aw y'aw ka intérêt ko kɛlɛ daminɛ n'a y'a dɔn aw bɛ siran masiba n'a ko kɔlɔlɔ ɲɛ aw kana anw ka jamana da don a la aw kana entraîner anw ka jamana nɔfɛ munna parce que nin ko in na sisan rasa a kɛlen don super héros ye rasa a bɛ anw ka sariya sanfɛ an bɛ yɔrɔnin minɛ ko sisan parce que rasa kan ka minɛ mais a ma se ka minɛ donc o kɔrɔ rasa bɛ anw ka sariya sanfɛ parce que munna rasa tɛ se ka minɛ minɛ kun tɛ rasa la a jugera min na n'i ye ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a tɛ kaso kɛ kun bɔ mais n'a ma ɲɛ sariya kɔni y'a fɔ k'a kan ka minɛ ne bolo ni sariya y'a fɔ a ka minɛ rasa kun kan ka minɛ de o fanga ye fanga de ye rasa tɛ fanga sanfɛ rasa tɛ sariya sanfɛ a fɔra ko nul n'est au-dessus de la loi mais aw dɛsɛra aw siranna ka rasa minɛ anw ka jamana a bɛ fɔ aw kelen tɔgɔ tɛ fɔ aw ka intérêt ko kɛlɛ tɛ fɔ a bɛ fɔ de ko Mali dɛsɛra ka rasa minɛ mɔgɔ kelen minɛ o mɔgɔ kelen o ka girin ni anw ka sariya ye o mɔgɔ kelen o ka girin ni anw ka fanga ye nin ko kɔni ne bolo nin ko ye kumasuluba ye ko in kɛra kumasuluba ye maliyɛnw kumasulula ko min na kosɛbɛ kosɛbɛ n'aw ma ɲɛ nin kɔ a ye taa sira wɛrɛw fɛ aw k'aw ka problème ɲɛnabɔ aw kana anw ka sariya da don a la an bɛ yɔrɔnin minɛ ko sisan aw ye nin min kɛ a bɛ i n'a fɔ rasa bɛ Mali sariya sanfɛ rasa tɛ au-dessus de la loi ni rasa kan ka minɛ ni sariya ye rasa ɲangi n'a ma ɲɛ sariya kɔni y'a ɲangi k'a kan ka kɛ a ka kɛ rasa minnu bɛ kaso la rasa ma fisa n'olu ye bin bɛ kɛ mɔgɔw kan yan nɔ u bɛ datugu fɛn tɛ b'olu la yan nɔ donc ne bolo ni ko bɛ kɛ quoi an ka ko kɛ tiɲɛ kan an ka ko kɛ jɛlenya kan o ye ko de ye o ye fɛn de ye o nin tɛ an ka kuma kunkɔrɔtan ko ye o mais ne bɛ mɔgɔw ye o bɛ girin girin wa rasa dɛsɛra ka minɛ rasa dɛsɛ nin ye faso kumasuluko de ye o nin ye faso kumasuluko de ye o anw ka faso armée b'a bolo cɛw b'a kɛlɛkɛcɛ min b'a bolo dan t'a la o dɛsɛra ka mɔgɔkuru kelen minɛ anw bɛna rebelle kɛlɛ cogo di olu minnu ka ca olu minnu sugu ma dɔn olu bɛ kɛlɛ cogo di n'anw dɛsɛra mɔgɔkuru kelen in k'o minɛ aw kɔni aw ye nin min kɛ an ka faso kumasulu aw ye nin min kɛ a y'a yira k'a fɔ fanga tɛ an ka faso kɔnɔ a ye nin min kɛ a y'a yira k'a fɔ an ka sariya mɔgɔw bɛ faso kɔnɔ minnu bɛ sariya sanfɛ aw ye nin min kɛ aw ye fanga buruja aw ye fanga jasi wa aw ye nin min kɛ aw ye maliyɛn bɛɛ kumasulu diɲɛ ɲɛna mɔgɔ kelen fanga tɛ dɛsɛ k'o minɛ n'aw ma ɲɛ a kɔ aw kun ka na kɛ aw kun ka na bin cɛ kan k'a fɔ k'a b'a minɛ n'a ma ɲɛ aw binn'a kan k'a fɔ kɔni k'a bɛ minɛ juge de ko il est coupable a kan ka a condamné a kan ka 12 mois de prison kɛ franchement aw kun man ka dɛsɛ ka mandat d'a kan a ka minɛ a ka taa kaso la n'aw y'a dɔn aw tɛ se k'a minɛ aw siranna ɲɛ aw siranna kɔlɔlɔ ɲɛ a ye segin jugement kan aw ka cɛ lablanchi a ka lajɛya aw k'a fɔ k'a sen t'a la a ka bila anw ka jamana da ka bɔ nin ko la tiɲɛna ko min kɔni kɛra ko in ye ne tɔɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ne tɛ mɔgɔ nɔfɛ kɛlɛ la n tɛ rasa nɔfɛ kɛlɛ la n tɛ gouvernement dɔn n tɛ gouvernement nɔfɛ kɛlɛ la ne bɛ tiɲɛ de kɔ wa ne bɛ ka n hakilinata de fɔ wa ne hakilinata in n m'a fɔ pour que a ka digi mɔgɔ la n m'a fɔ pour que a ka ca mɔgɔ ye ne hakilinata in o ye ne miiri de ye Maliko la o ye ne bolo an ka faso bɛ taa ɲɛ cogo min o ye ne bolo an ka faso bɛ jɔ cogo min na
ayiwa an balimaw bi min tun bɛ ne bolo ka fɔ aw ye Rasta ko la o de ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la